Bonyere cɛ ani muso denmisɛn ani maakɔrɔ yɔrɔ ɲɛnama fara yɔrɔ sɔnnama ka aw minnu kuloban kana ni waati na aw fo ka waleɲuman ka aw barikada ka jira la k'a fɔ aw ma fili aw yɛrɛ ma ɲina aw kuloba ka kunnafonidiso la Mali la Bamakɔ radio Manca FM an bɛ laseli ka bɔ Segu kilomètre 9 kan fɛn min ye sibiridonyaw ye ni ɲɔgɔn kuma mana se sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 10 bi yɛrɛ sanga caman b'a kan saw dɔw kɛra min ye maaw ka hakɛ to sabula don bɛ tɛ gɛlɛn sɔrɔ a ba ka woda la wallahi o sisan fɛn min ye kunnafoni gafew kɔnɔko ye mun bɛ bɔ dɔgɔkun kuru kara an b'a sɔnni da o kan a bɛ kɛ ten fɛn min ye kunnafoniw ye a bɛ tali kɛ jumɛn kan sɔrɔ kuma adamadenya kuma farikolo ɲɛnajɛ kuma jamana yɛrɛ dabolo tɛrɛntɛ mun b'an kan sunkalo funteni o bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ nin bɛ fɔ min ye fasiribaw ye olu ka magan n'u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri don n'u bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan waati min na sibiridon sɔgɔmada mana se min ye maa fila ye olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuma so kɔnɔ siga tɛ nin na walasa ka kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ ko lankali wallahi nka baara in ti maa fila dama ye sabula fɛn min ye nɛgɛw karafe bɛ bama maa dɔ fɛ bi nɛgɛw karafe la maa min bɛ nɛgɛw la o de ye Ayisa Tarawele ye diɲɛ dɔnniya kura siraw ka ca kunnafonidi siraw ka ca fɛn min ye Facebook ye ka se ka an ye o fana sanfɛ n'i y'a gosi Facebook kan radio Manca FM min ye i b'an sigilen tantali wallahi n'u fana y'i bɔ a la k'an dɛmɛ o baara la o ye fɛn tapili ye o don ka kana sabati walasa min ye makana don an kan garagara la wallahi bayo mukuru min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ Abdou Touré an bɛna gafe kɔnɔ kuma la siga tɛ nin na Sirifukɛ ko cogo di ayiwa waati kɔni man kɔ ne bɛ kuma segin joona ayiwa min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ bɛ n tɛ kɛrɛ ka don balan kɔrɔ siga tɛ nin na bɔnni sɛbɛn fɔlɔ min ye an ko ma ko le journal kunnafoni sɛbɛn ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi k'a b'i n'a fɔ fɛn min ni fɛn minnu kun labɛnnen bɛ janko CEDEAO jamanakuntigiw fɛ u ka ɲɔgɔn ye min kɛla min ye mars kalo tɛmɛnen ye k'o kɔni kun ye janfaba de ye ka ɲɛsin Mali jamana ma min ye an ka jamana premier ministre ye Dr Sogɛl Kokala Mayiga ale bɛ ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ kun jumɛn y'a to min ye colonel Asimi Goyita a ma sɔn ka taa nin taama in na a ma sɔn ka taa nin taama in na k'i b'a ye k'a fɔ fɛn minnu ni fɛn minnu kan ka kɛ k'o bɛɛ lajɛlen kɛla fɛn ye fɛn min bɛ yen ni a kɛla majɛba ye n'i y'a ta k'a lajɛ ka kɔrɔ ni n'a ɲɔgɔnna kunbɛn bɛ kɛ ni weleli bɛ kɛ maa min bɛ weleli kɛ o de ye min ye CEDEAO yɛrɛ présidentba ye nka fɛn min ye Asimi ka nin weleli a ka ye kɛnɛ kan maa mun kun ye o sɛbɛn kɛ wa commission dɔ bɛ CEDEAO la dɛ n'o ye jɛkulu dɔ ye a kɔnɔna na k'o ɲɛma o de tun ye sɛbɛn kɛ n'o fana y'i bɔ a la i b'a ye k'a fɔ fɛn min ye jamanakuntigi yɛrɛma ka ɲɔgɔn ye i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi 5 dama de tun bɛ yen ko n'o fana y'i bɔ a la tuguni k'i b'a ye k'a fɔ u ko fɛn min ye Mali ɲɛmaw ye olu tun ye maa minnu ci n'o ye minisiri 3 ka fara minisiri Abdoulaye Diop kan k'u y'a jira k'a fɔ ɲɔgɔn ye kɔni bɛna kɛ min ye soɲɛ kɔnɔ dilan k'a bɛna kɛ dugu ni ɲɔgɔn ye de ye ko k'a sɔrɔ min ye jamana wɛrɛw ye ko dɔw ka ambassadeur dɔ tun bɛ kɛnɛ in kan dɔw ka chef de cabinet dɔw yɛrɛw ka min ye maa ye maa minnu tɛ sen tɛ ko ɲɛnabɔla u sen tɛ foyi la k'u lajɛlen tun bɛ nin kɛnɛ kan wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ nin kɔni tun ye lagosi de ka ɲɛsin an ka jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma o de la fɛn min ye kɔlɔsiliw ni jateminɛw janko fɛn min ye Asimi a n'a kɛrɛfɛmaw u kɔni u tila ko in fɛ k'a faamuya joona a faamuyalen u y'a ɲini k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin taama in ye min ye a ka bolo kan min ye président a tɛna ye kɛnɛ kan ni maa yela o n'a ka ciden ye wa ko ko in bɛna kɛ dugu ni dugu ye ciden minnu fana kun ka taa olu ka tagama minɛ u funna nin kun ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ min ye le journal kɔnɔ Sɛdi Jibril ale tɛgɛnɔ don Sɛdi Jibril an b'a fɔ le journal an bɛ a maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdou Touré i bɛna ye ko jɔn bɛ bila anw ka kɛlɛkɛcɛw la komi i yɛrɛ ka fɔlen na ni kara ni neri n'o o tɛ e kɔ Sidi Hebdo olu kumana u ye mun fɔ ko ka bɛn ni nin dɔgɔkun ye anw ka kɛlɛkɛcɛw ni ale ɲɛmaa yɛrɛ a minɛlen bɛ colonel Sadio Diallo bolo Sadio Kamara bolo m'a fɔ ten ni ale yɛrɛ ye minisiri anw ka kɛlɛkɛcɛw ka minisiri ye ayiwa ko an kɔni an bɛ waati min na ka bɛn ni anw ka kɛlɛkɛcɛw olu ka sannayɛlɛ ayiwa ko an kɔni ye minɛn dɔw kan an ye olu sɔrɔ ni kɔni ye minɛn fɔlɔ ye an y'a fɔ ale bɛ dayɛlɛnni de kɛ minɛn wɛrɛw nali ɲɛ nin kɛra ka bɛn ni arabadon yɛrɛ ye marisi kalo yɛrɛ tile 30 ayiwa colonel Sadio Kamara an y'a ye anw ka pankuru jigi kɛnɛ la n'o o ye anw ka aéroport min tɔgɔ dalen bɛ anw yɛrɛ ka Baba Modibo Keita la ayiwa ko Sadio Kamara a taara ka taa minɛn kuraw ka to olu kunbɛn yen nɔ olu jɔyɔrɔ bɛna kɛ jumɛn ye ayiwa bi anw bɛ waati min na anw ka kɛlɛkɛcɛw k'u kolo don ayiwa ka basigi o bɛ se ka nati anw ka jamana yɛrɛ kɔnɔ togoya min na ayiwa u ka baara kɛrɛnkɛrɛnnen o ye jumɛn ye ayiwa ka jugu k'olu ɲini wuli ni min ka kan ni ko o siri u la ayiwa o baaraw kama
a b'a kun bɔ anw ka jamana ka minɛ ɲini ka di an ka kɛlɛkɛcɛw ma mun na u bɛ se k'olu baara ninnu kɛ lafiya yɛrɛ kɔnɔna la o kama jɛɲɔgɔnya min donna anw ni Irisi jamana cɛ jɛɲɔgɔnya min ni namara t'a la koyi ayiwa jɛɲɔgɔnya jɛlen ayiwa tan ni ka segin tɛ jɛɲɔgɔnya min na ayiwa fila fɔ o tɛ jɛɲɔgɔnya min na o min donna anw ni Irisi cɛ ayiwa ko o de bɛna kɛ sababu ye anw bɛna kɛlɛkɛminɛ dɔw sɔrɔ ayiwa ni o ye Irisi fama a b'i tɛgɛ fa kana to anw ka maaw kɔrɔ no o ye Sadio Kamara ale ni minnu wulila ka se Irisi jamana kan a ko aw ma nin b'aw bɔ wa u ko awɔ anw bɛ nin ta fɔlɔ nin ye hélicoptère ye ale kɔni ye kɛlɛkɛ hélicoptère ye o fana tɛmɛlen kɔfɛ ko nin ye jumɛn nin fana ye radar ye radar min ni a tɛ jamana yɛrɛ bɛɛ bolo koyi ayiwa radar n'u b'a fɔ ko de dernière génération min ni ale ye bɔko kura yɛrɛ ye an b'a fɔ ten ni kuma yɛrɛ jara ko 2022 yɛrɛ bɔli don koyi donc o de bɛ anw ka kɛlɛkɛcɛw bolo dogotu o tɛ jugu la bilen bari i mana dogo ka taa yɔrɔ yɔrɔ la radar ale kɔni ale bɛ taa sɔnni sigi kan ko o de dira anw ka kɛlɛkɛcɛw ma bi ni o ye Irisi faama fɛ ni a bɛ fɔ o ma Vladimir Poutine ayiwa Sadio Kamara yani a yɛrɛ bɛ kuma daminɛ a ko k'a bɛ foli kɛ fɔlɔ ka jɔn fo ka maliden bɛɛ lajɛlen fo bari ka d'a kan an yɛrɛ y'a ye jamana in kɔnɔ kumabaw olu ka ca nka nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ malidenw y'a ye k'a fɔ ko basigibaliya ko o de kɔni ka gɛlɛn ni nin bɛɛ ye o kama anw y'an fosi ka bɔ fɛn caman kɔrɔ ka sɔrɔ ka an ɲɛsin jumɛn ma ka a fɔ anw bɛ an ka kɛlɛcɛw dɛmɛ walasa basigi bɛ se ka na anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na o fana tɛmɛlen kɔfɛ a ko a b'a ka ɲɛmaaw fo n'o o ye anw yɛrɛ ka président Assimi Goïta bari ka d'a kan o ye danaya min da ale kan danaya yɛrɛ fana bɔlen kɔfɛ ayiwa a fana y'a dɔn k'a fɔ ko jamana in ka basigi ayiwa ko o de ye ale yɛrɛ nakun ye jamana in ɲɛmaya la o kama a ma fila kɛ a ko anw ka kɛlɛkɛcɛw ni min ka kan a y'o ta a ko Sadio ayiwa an ka kɛlɛkɛcɛw u ni min ka kan u mago bɛ jɔ mun na ayiwa n jɛra n'a ye i b'a ɲini i b'a di an ka kɛlɛkɛcɛw ma ayiwa o de kɛra bi an bɛ waati min na an bɛ se k'a fɔ k'an b'an disi gosi Sadio yɛrɛ ko ten k'an disi gosi ko anw ka kɛlɛkɛcɛw bɛ se ka wuli ka taa juguw yɔrɔ ɲini ka taa fɛn siri u la u ni fɛn min ka kan ka sɔrɔ anw ma dɛmɛ ɲini maa si fɛ bi an bɛ waati min na ayiwa ko nin kɛlɛkɛminɛ ninnu kɔni nali ko nin bɛna kɛ dɛmɛba ye anw ka sankɔrɔta min n'o bɛ anw b'o la ka taa diɲɛ don o don ko nin bɛna kɛ dɛmɛba ye ka ɲɛsin u ma tuguni i bɛna ye k'a fɔ waati in na kulu dɔw bɛ anw ka kɛlɛkɛcɛw olu ka fɛn kɛlɛkɛcɛw kɔnɔ n'o o ye opération Maliko ye filanan ye jumɛn o opération kɛlɛtigi ni ale yɛrɛ ko k'ale ye kɛlɛtigi ye ale bɛ wuli ka taa kɛlɛ ɲini ni kun ye DIRPA mɔgɔw yɛrɛ u ka kunnafoni ye anw ye min sama ka bɔ CDFD kɔnɔna la Sulemani Ayidara Sirifukɛ mɛ dan ye mɛ tigila ye ne n tɛgɛ don balan kɔnɔ bɛ bɔ sɛbɛn ye an ko mun ma ko le softa n bɛ don min na i n'a fɔ bi olu ka jɔ min bɛ yen n'a bɛ ka an ka jamana faamaw fɛ i da sela a ma sisan min ye hali bi u bɛ ka ɲɛta u bɛ ko o sabati sabula fɛn min bɛ yen nɔ ni o ye wulikajɔ ye ka se ka taa Banbanci ka taa a ɲini fɔ a dugutu la k'u kɛn bɛ u taabolo kura ye min ye Mali jamana faamaw ye janko an ka wolomasiri tabaw k'i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye Cunka ani Barakawuli u y'o kɛ min ye Murakaw la Mura janjo a ma ja sabula fɛn min ye k'a daminɛ mars kalo tile 23 ka taa bila avril kalo tile fɔlɔ la san 2022 i b'a ye k'a fɔ mun kɔni ye Mura ye a kan i bɛ se k'a fɔ Bamanciw ani maa danajugu ko caman kun kɛla o yɔrɔ fanfɛlaw fɛ min ye jugu ye min ye basikɛnɛ a y'o sarada min ye jugu ye a ye fɛn caman sarada an da tɛ se ka so o bɛɛ lajɛlen ma min ye moto ye o minɛna u kɔ moto 200 ani kɔ min ye dɔw ye i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ɲɛnama minɛna minnu fana bɛ yen n'olu y'u kolo gɛlɛya min ye olu tulamugu sisi la i b'a ye k'a fɔ nin ko in kɔni kɛla ka bɛn ni mars kalo tile 27 ye kɛrɛn lakaridonya dɔ kun don i b'a ye k'a fɔ waati min na Mali jamana faamaw olu tun bɛ labɛn ba de la labɛn min bɛ yen n'o bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye wulikajɔ ni hakililaw ye a bɛ se ka sabati cogo min na u y'u to min ye o labɛnw na sabula maa minnu bɛ yen n'olu ye maa jugu ye ni u bɛ tali kɛ min ye Bamanciw la Bamanci jɛrɛjɛkulu u kɔni ka ca o yɔrɔ fanfɛlaw fɛ kosɛbɛ u y'a to waati min na min ye sugudon yɛrɛ fɛ sugu falen jamana min ye bɔn sen ka bɔn kun kan surasiw min ye pankulu ye o fɔlɔ nana ka n'i cun o nana i cun cɛden minnu bɛ yen nɔ olu bɔla min ye ka dugu ka commencer ka a kori dɔɔni min ye dugu ye u nana o kori k'a ban dugu korilen k'a ban maa tɛ se ka bɔ maa tɛ se ka don karangadaw u y'a bɛɛ lajɛlen suwa min ye cɛdenw ye u ye a daminɛ ka mɔmɔli kɛ a kɛla ka bɛn ni 11h waati sɔgɔmada fɛ i b'a ye k'a fɔ mɔmɔli in kɛlen min ye maa jugu maa danajugu ye minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin yɔrɔ fɛfɛw kɔnɔna na a caman de bɛ yen nɔ i b'a sɔrɔ u bɛ yɔrɔ minnu na min ye kungokolo fata bata don nka ni wulikajɔ waatiw sera janko sugudonya ninnu
u bɛ taama bere ta walasa fɛn min ye u ka sumankow ye ka na u ɲɛnabɔ nin yɔrɔ ninnu na o wuli ka jɔ o tan ni ka segin de senfɛ i b'a ye k'a fɔ mun kɔni ye u minɛna u dugutu la sabula Mali jamana faamaw finitigi lakaw ye maa minnu minɛ a maa dagosi ka bon fo ka taa fɔ a to ten moto 200 an y'a fɔ cogo min na u bɛra ta dɔ la u bɛra jeli la u bɛra jeli Bɔnmancu u ka motow ye u mun kɛ ka tiɲɛni kɛ ka boli ka taa u dugutu la i b'a ye k'a fɔ nin kuma fɔ i b'a ye k'a fɔ fɛn min kɔni ye maa caman ye olu wulila k'u jɔ a ko la dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni kɛla min ye mura ko kɔni ye ko cɛjuguba ye ko sabula ko bintala kɛ min ye jamanaden ŋɛrɛmasumalen kan ko k'u sɛdini kantigɛ k'u sɛdini fa o kuma in kɛ min ye wulikajɔ ye an ka jamana minisiriso min bɛ yen nɔ n'o bɛ kɛlɛcɛw ni mugu bon kunna olu kɔni y'a ɲini k'a fɔ ka kiiri dayɛlɛ Mopti mara ko in kɛla yen nɔ de min ye Mopti tribunal militaire mun bɛ yen nɔ procureur mun bɛ yen nɔ ko a ka kiiri dayɛlɛ k'a lajɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka mɔmɔli kɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ fɛn min fɔ bɛ maaw fɛ n'o ye tiɲɛ ye n'o ye tiɲɛ ye o n'a fɔcogo ni tiɲɛ fana tɛ o n'a fɔcogo min ye diripa ye ni o ye sɔrɔsilakaw olu ka kunnafonitigiw ye olu kɔni ye kunnafoni bɔ k'a bin k'a jira k'a fɔ maa minnu ni maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu yela ni janjo la ko caman de bɛ yen mun minɛna ko sabula k'i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye kɛlɛcɛw ye eliku fɔlɔ ta la eliku filanan n'o ye pankuru filanan o fana tila ka t'i cun i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye bololafɛnw ye an y'a fɔ cogo min na o sɔrɔla ka taa se maa 50 ani maa 1 wala yɛrɛ minɛna an bɛ kɛlɛkɛcɛw an b'u fo nin ko ye sɛbɛn sɛbɛn min bɛ n'an y'a sama ka bɔ le soft kɔnɔ maa min y'a fasiri o de ye OAM ye OAM an b'a fɔ nin waati in na soft maa bɛɛ lajɛlen an b'olu fo karamɔgɔ Abdou ko n'i ye minɛnkolon kɔni sogololen mɛnni ko a ye binko caman de kɛ est-ce que i bɛna ye k'a fɔ waati min na gɛlɛya kɔni bɛ anw ka jamana kɔnɔ o de kɛra waati ye tuguni ayiwa ɲininkali o sɛmɛlen don malidenw na ayiwa malidenw yɛrɛ fana ta kɔfɛ nka i bɛna ye a sɔrɔla wale jumɛn fɛ o de b'a jira k'a fɔ bi i bɛna ye maa dɔw n'o olu ye kunun anw teriw kun don n'o olu de tun bɛ ɲininkali la anw ka jamanadenw na a kun ye mun ye ka gɛrɛntɛ ta k'o ɲɛsin anw ka kɛlɛkɛcɛw ma a kun ye mun de ka juguya de ta k'o ɲɛsin anw ka kɛlɛkɛcɛw ma wa ayiwa ko tɛgɛ jumɛn de dogolen bɛ nin kɔfɛ walima hakilina jumɛn de dogolen bɛ nin gɛlɛya in kɔfɛ n'o o kelen bɛ kunnafoni di yɛrɛ kɔni gɛlɛya ye ka ɲɛsin anw ka kɛlɛkɛcɛw ma ayiwa ko malidenw ko olu kɔni b'a dɔn fiyewu olu ma siga k'i i bɛna ye k'a fɔ ko maa jugu dɔ de kɔni dogolen bɛ nin kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko n'i ye nanzaraw ta u ka kunnafoni disow k'u bɛ sina k'u sigilen to u ka sijow kɔnɔ ten dɔrɔn ayiwa k'a fɔ ko anw ka kɛlɛkɛcɛw n'o o ye faamaw ye ko u ye nin wale jugu in kɛ nin yɔrɔ in na i na komi i yɛrɛ y'i da don yɔrɔ min ta la n'o ye mura ye ko an bɛ waati laban min na ko anw ka kɛlɛkɛcɛw n'o o ye faama ye ko u n'u jɛɲɔgɔn minnu bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ olu ma ko groupe Wagner ne ko u yɛrɛ bɛ groupe Wagner ko kuma min fɔlɔ jɔn de sɛbɛntiya dira jɔn de ma ko Wagner b'anw fɛ yen maasi nka kuma yɛrɛ mana wuli dɔrɔn ko Mali ani ko Mali kɛlɛkɛcɛw k'a ni Wagner naam sɛbɛn ko di ayiwa ko o ni Wagner ko u kɔni wulila ka anw ka jamana kɔnɔ ayiwa ko ka taa bin maa jamanaden ŋanamasumawɛlenw kan ayiwa ka gɛrɛntɛ ta k'olu sɛgɛrɛ ko n'i y'a ye u ka journaliste min bɛ yen nɔ n'a bɛ n'u b'a wele ko Moult ale ko cogo di ni ale ye nanzara journaliste ye a ko an bɛ waati min na ko anw ka kɛlɛkɛcɛw minnu bɛ baara la anw ka jamana cɛmancɛ bolo kan k'u yɛrɛ kɔni tɛ dɔwɛrɛ la nɔ jamanaden ŋanamasumawɛlenw ayiwa ko ka dankari kɛ olu yɛrɛ ka adamadenya la a kun ye mun ye walasa u bɛ se ka gɛrɛntɛ don anw ka kɛlɛkɛcɛw ani wa anw ka Mali jamanadenw yɛrɛ kɔni fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna ye k'a fɔ u kɔni ye nin kuma ninnu bɛɛ lajɛlen fɔ nka dalilu kelen u ma se k'a jira k'a fɔ anw ye nin ye nin yɔrɔ in na anw ye faamaw ye u bɛ ka nin wale in kɛ wa anw y'u minɛ nin na u bɛ ka nin wale in fɛnɛ kɛ ko i kɔni ma ye a kɔni kɛra dɔrɔn anw b'a fɔ an sago b'an da la an b'a fɔ an bɛ se ka juguya min lase Mali kɛlɛkɛcɛw ma ayiwa u b'o o ɲɛngili ta ko anw ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ o de bɛna kɛ sababu ye ayiwa anw ka kunnafonidilaw fɛnɛ bɛ ɲininkali sɛmɛ maliden dɔw la min ye Elhaji Diko ale yɛrɛ kɔni bɛ ɲininka n'ale ye kɛnyɛrɛye ye baarakɛla ye a ko an bɛ waati min na sisan nɔ wale min bɛ ka ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ k'i b'a ye dɔwɛrɛ tɛ koyi ko bari ka d'a kan anw ka ɲɛmaaw ko olu ye RFI k'o gɛn ka tila ka France 24 k'o fɛnɛ gɛn ka bɔ anw ka jamana kan o suma k'o dugumajɛ ayiwa i bɛna ye k'a fɔ nkalonjugu u y'o tali daminɛ k'o ɲɛsin
anw ka kɛlɛkɛcɛw ma koyi ko i bɛna ye ko ayiwa tilennenya yɛrɛ bɛ min ni kuma yɛrɛ kɔnɔ kabini don min na faransi kɛlɛkɛcɛw olu yɛrɛ kun bɛ yan nɔ anw ka jamana kan ayiwa olu ma se ka gɛrɛntɛ min ta ka bɔ anw ka jamanadenw kan waatini kunkurunin kɔnɔ la anw ka kɛlɛkɛcɛw olu taara ka t'o gɛlɛya ta ka bɔ malidenw kan ko dɔ wɛrɛ tɛ ko o juguya de don koyi nin fana ale bɛna dɔ fɔ n'o ye Bubakari Kanute ale yɛrɛ kɔni ye président ye n'o ye journaliste kunnafonidilaw minnu bɛ taa terrain kan ka taa ɲiniɲini kɛ ale olu ka ɲɛmaa ye a ko i bɛna ye k'a fɔ tubabu so minnu bɛ n'olu bɛ kunnafoni di ayiwa olu ka jamana yɛrɛ koyi i bɛna ye k'a fɔ anw ka kɛlɛkɛcɛw bɛ ka sanna yɛlɛ min kɛ ko o de kɛra kuru ye min jalen bɛ u kan na kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'i y'a ye k'a fɔ anw ye faransi kɛlɛkɛcɛw gɛn fo ka taa se nanzarala kɛlɛkɛcɛw k'olu fana gɛn ka bɔ anw ka jamana kan ayiwa o kɛlen kɔ waati min na ayiwa olu de bɛ k'a ɲini ka juguya ta ka anw ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ ale kɔni bɛ se ka min fɔ anw ka kɛlɛkɛcɛw k'u kɔlɔsi ayiwa janfa min n'o bɛ ka labɛn nanzaraw fɛ u kana se ka bi o janfa o minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔ foyi o dɔ ye jumɛn ye ayiwa ka danfara kɛ maa minnu ye jamanaden ŋanama sumalenw ye ani maa minnu n'o olu dɔ wɛrɛ la tiɲɛni kɔ anw ka jamana kan ayiwa k'u jija ka danfara kɛ ni maa kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Mamudu ale famata ale yɛrɛ kɔni bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ale ko an bɛ waati min na bi ko ale b'a fɔ hali ni fili t'a la koyi an bɛ waati min na bi anw ka kɛlɛkɛcɛw u bɛ ka baara min kɛ anw ka jamanaw kɔnɔ basigi min n'u bɛ ka a nati dɔɔni dɔɔni anw ka jamana kɔnɔ k'i bɛna ye n'i taara diɲɛ dɔnniya kuraw sanfɛ ale kɔni hakilina la ale bɛ se ka min fɔ anw ka kɛlɛkɛcɛw ka sankɔrɔta min n'a bɛ sen na ko o de bɛ ka kɛ sababu ye ka nanzaraw bila wale la wale min n'u bɛ ka kɛ diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔw kan walasa anw ka kɛlɛkɛcɛw bɛ se ka mangoya cogoya min na ayiwa a kun ye mun wɛrɛ tuguni k'ale bɛ se ka min fɔ ko ni anw ka jamanadenw ni an jɔlen tora an ka kɛlɛkɛcɛw ye an ka jamanadenw ko ni an jɔlen tora anw ka jamana ɲɛmaaw ye ayiwa ko u bɛ nkalon nasuguya bɛɛ ta ka da anw ka kɛlɛkɛcɛw n'an ka ɲɛmaaw la ayiwa ko o kɔni o tɛna foyi bɔ a la ale kɔni fana bɛ mun ɲini minnu n'olu bɛ nin wale in na n'olu dɔw ye an ka jamanadenw yɛrɛ ye ka jajuguw ta k'a bila diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔw kan k'a fɔ ko nin bɛ anw ka kɛlɛkɛcɛw kɔ k'u ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ k'u di kiiri tigilamɔgɔw ma Abdulayi Mayiga ale fana ye kalanmɛtiri ye ale ye mun fɔ a ko an bɛ waati min na faransi kɔni ye laseli kɛ Aïdara i tɛ ka kuma micro la dɛ tu parles à côté Nam ayiwa ni Abdulayi Mayiga ale ye kalan ɲɛmaa ye ayiwa ale kɔni y'a jira k'a fɔ tuguni kuma kelen don k'an ka kɛlɛkɛcɛw ka sankɔrɔta min bɛ yen ayiwa ko o de bɛ ka kɛ sababu ye ka juguya ko o ta ka anw ka kɛlɛkɛcɛw kɔni sɛgɛrɛ an bɛ waati min na colonel Asimi Goyita n'o ye Mali jamana ɲɛmaa ye cɛmancɛla fanga ɲɛmaa don a ye baara min kɛ k'a ɲana kojugu min ye ka nanzara kunnafonidilaw ko olu kɔni gɛn ka bɔ anw ka jamana kan ayiwa bari ka d'a kan anw ka jamana basigibaliya k'a bɔ olu ka kunnafoni caman kɔ o de kama u bɛ ka juguya yɛrɛ fana ta bi ka anw ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ bari ka d'a kan anw ka kɛlɛkɛcɛ mun gɛn ka bɔ anw ka jamana kan ko o de ma bɛn olu ma ayiwa anw ka kɛlɛkɛcɛw bi u bɛ ka taa anw ka jamana fa minnu bɛ juguw bolo ko u bɛ ka taa nɔfɛ dɔɔni dɔɔni ka taa minɛ juguw la ayiwa ko o wale min bɛ ka kɛ o de ma bɛn nanzaraw ma o de kama u y'u ka kunnafonidilaw olu k'u ka kɛlɛkɛberew ye olu bila kuma fɔla kuma min ni ani tiɲɛ yɛrɛ tɛ fankelen fɛ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka juguya ta ka anw ka jamana ka anw ka ɲɛmaaw kɔni sɛgɛrɛ ayiwa ko nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ale kɔni bɛ min fɔ ayiwa ko ale fana b'a da kan ko jamanadenw ni an jɔlen tora an ka ɲɛmaaw ye ko kuma dɔ la ayiwa an bɛ ka siran min ɲɛ an bɛ kisi o ma ayiwa halisa Ibrahima Jaabi ale ye cɛmancɛ karamɔgɔ don an b'a fɔ ten ale kɔni hakili la ko anw ka kɛlɛkɛcɛw kɔni bɛ ka nisɔndiya ayiwa bonya ani karama ayiwa ani basigi ko u bɛ k'o de di malidenw ma ko o min bɛ ka kɛ dɛ ayiwa ko o de digira faransi la bari san jirika faransi bɛ jamana in kɛ walasa basigi bɛ se ka na ko halisa faransi ma se k'o basigi nati ko nka anw ka kɛlɛkɛcɛw ka tile damadɔni wulili ko o bɛ ka se min sɔrɔ ayiwa ko o de ma bɛn faransi ma ko juguya kun filɛ nin ni kɔni ye Fatumata Boba Dumbuya fo ka taa se Seydou Fane Mamadou Komina Mamadou Sangare Mafene Jara a Diko ni kɔni kun y'olu ka munumunu salo ye anw ye min bɔ eko kɔnɔna la
min ye o ke wele maaw an b'u fo dantɛ foli min na min ye Sulemani Ayidara Sefukɛ ni sama kun kɛla ɲɔdon fɛn ye maa kɔrɔ kun tɛ taa kɔnɔgɛn kuma tɛ denmisɛnnin cini ma wallahi min ye n bɛ n tɛgɛ don n bɛ bɔ ni sɛbɛn min bɛ n'an kama ko le cikan fɛn min ye n ka fɔ Ciwara ko fɛn min ye hali bi ko min kɛla an ka sɔnni d'a kan ko mura fɛn jumɛn de kɛla yen nɔ k'i b'a ye k'a fɔ kuma caman bɛ k'a fɔ kuma in na kuma min bɛ yen nɔ ni kuma bisibasalen da don wallahi ko in bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ gun fɛn min na kosɛbɛ i da sala ma sisan fɛn min ye Faransikaw wa kunnafoni so minnu bɛ yen nɔ France 24 ani RFI ko maaw gɛnni dɛ ko in bɛɛ lajɛlen e ko a tɛ gulu o de la wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi i n'a fɔ Mali ɲɛmaaw u y'o hakilila min ta k'i b'a ye k'a fɔ o ko in kɔni ye Faransi sɛbɛ tɔɔrɔ sabula a bɛna kɛ sababu ye fɛn min ye jamana wɛrɛw ye ani fɛn min ye diɲɛ maa ye u na Faransi jamana lajɛlan wɛrɛ ye sabula bɛɛ lajɛlen kun ye Faransi kɛ min ye warani fabali ye warani min bɛ yen nɔ ni maa tɛ se a la nka janko fɛn minnu bɛ yen n'o ye jamanaw ye jamana minnu bɛ yen n'a ye olu mara ko n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye nin wulikajɔ ye mun kɛla mura k'i b'a ye k'a fɔ min ye kɛnyɛrɛ dɛmɛ kɛ jɛkulu dɔ ye u k'a ma ko min ye Emmanuel Wech ko olu de ye nin kuma fɔ kuma min fɔla u fɛ o de ye k'a fɔ ko bin bɛ ka kɛ maa ŋanama sumalenw kan jamanaden minnu bɛ yen n'u sen tɛ ko la u da tɛ ko la ko nka ko fɛn min bɛ yen n'u kan ka ɲɛfɔ k'o ye min ɲɛfɔla gouvernement fɛ ko maaw k'u sɔnni da o kan kosɛbɛ sabula don min na nin baara bɛ kɛ k'i b'a ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw ye kunnafoni kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ baara in kɛlen kɔfɛ janko ka kɛ ni avril kalo tile fɔlɔ ye min kɔnɔ u b'a ɲɛfɔ wulikajɔ min kɛla u ye mɔmɔli kɛ u ye dɔdɔli kɛ min ye mura kɔnɔna na min ye marifa ani nɛgɛden o bɔla so caman kɔnɔ min ye bamaci ye maa minnu bɛ yen nɔ ni sɛgɛ foyi t'a la ni tɛgɛ yɛrɛ dala u kan a dɔw la ka maramafɛn yɛrɛ t'u bolo ko o bɛɛ lajɛlen bɛna ye fɛn min na ko maa bɛ se k'a fɔ k'i b'i dala cɛ o ko la wa ko on peut pas nier une évidence n'o y'i bɔ a la k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi fɛn minnu bɛ yen nɔ ni o kɛla janko chinois maa saba minnu kun bɛ yen nɔ ni olu kun minɛna k'o bɛɛ lajɛlen kun bɛ don ni maa ninnu de ka wulikajɔ an'u ka danajuguya o minɛn kɔnɔ ko n'i y'a lajɛ k'i b'a ye k'a fɔ n'o fana y'i bɔ a la Mali sɔrɔsilakaw o bɛ ka ɲɛtaa mun sɔrɔ bi k'o fana ye Faransilakaw olu sɛbɛ tɔɔrɔ sabula n'i y'a jateminɛ min ye dugutu ye u bɛ se k'u pan ŋaɲa ka t'u cun cali min ye hélicoptère ye u b'u bolo sabula janko an bɛ don min na fɔ bi hélicoptère 5 o bɛ yen nɔ saba bɛ yen nɔ u bɛ se ka kɛlɛcɛw tigɛ ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ min ye fila bɛ yen u ko o de ma k'a fɔ ko hélicoptère combat n'o o ye Mi-35 ye ko olu de bɛ don jadima ni maa danajugu maa minnu bɛ yen nɔ ni kojugukɛlaw don dɛ ka taa u ɲini fo u dogo t'u la k'u u ɲɛnama minɛ k'o baara min bɛ ka kɛ bi i bɛ se k'a fɔ min kɔni ye majɛ ye Faransi jamana kun ye o kɛ an ka jamana kɔnɔ sabula u ye wulikajɔ min kɛ jamana kɔnɔ san caman fɛn minnu bɛ yen n'u dɛsɛ la fɛn minnu bɛ yen tɛgɛ ma se k'a sɔrɔ i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ minnu bɛ ka kɛ bi k'o bɛ kɛ sababu ye ka o bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛnabɔ fɛn min ye jamanaw ye ni maaw ma hakili to ɲɔgɔn na janko jamana ni jamana ni Faransi jamana wulila n'a ɲɔgɔnna na Mali kan ka fɛn bɛɛ de kɛ walasa fɛn min ye wulikajɔ ani nkalonjugu min bɛ ka da kɛlɛcɛw la janko malidenw minnu ye maa ŋanama sumalenw ye kuma minnu mana fɔ olu kana a kuma kelenw ta k'a fɔ k'u bɛ a maana sabula o bɛ kɛ sababu ye min ye maa danajugu ye a bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ an ni ɲɔgɔn cɛ min ye kunnafoni ye o fana de bɛna kɛlɛkɛminɛn ye diɲɛ kɔnɔ ni maa min sela a kɛcogo la i na o kɛlɛ se sɔrɔ n'i ma se a kɛcogo fana na k'o fana fɔ cogo don nin kun ye sɛbɛn ye an ye mun sama ka bɔ Ciwara kɔnɔ min ye Mamutu Jara ale de y'a sɛbɛn Mamutu Jara k'a fo ka Ciwara maa bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ Abdu ko n'i ye sukuya bilalen ka taamadenw kɔnɔ i b'a sɔrɔ ko se de tɛ sutigi ye ni kɔni n'o o ye mura janjo a diyara anw na mura janjo a ma diya juguw la ayiwa juguw ye jɔnniw ye minnu n'o olu bɛ nkalonbatigɛw la ka da anw ka kɛlɛkɛcɛw la ayiwa anw ka n'o min ye kɛlɛkɛcɛw olu ka ɲɛmaaso ayiwa a kɔni bɔra a kumara a ye min fɔ ko ayiwa ko mura ko olu kɔni ma jamanaden ŋanama sumalen ko olu ma se a kelen kunsigi den kelen ma olu kɔni sera maa o maa ma ayiwa i b'a sɔrɔ i ni a ka kan ayiwa n y'a fɔ cogoya min na u bɔra ka bɛn tarata don yɛrɛ wulada fɛ ayiwa laseli in kɛra ko juguya min ni a bɛ ka ta ka anw ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ k'a fɔ ko anw de bɛ ka wale kɛ wale min n'o ye dantɛmɛ wale ye o ɲɛsin anw ka jamanaden ŋanama sumalen ma i n'a fɔ min yɛrɛ fɔ cogoya min na minnu da a tɛ ko la ayiwa ko i bɛna ye k'a fɔ kɔni ko nin kuma in tɛ tiɲɛ ye ayiwa misali la kunnafoni olu ye kunnafoni de sɔrɔ kunnafoni min b'a jira k'a fɔ ko mura kɔni an bɛ waati min na ayiwa ko juguw kɔni bɛ labɛn na olu fana y'u ka labɛnw sabati o ye sanfɛ kɛlɛcɛw ani duguma kɛlɛcɛw u ye olu fara ɲɔgɔn kan olu ka wulikajɔ ka taa cun mura yɛrɛ kɔnɔ ayiwa wulikajɔ nin kɔni kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ u ye dankari kɛ banbaci maa 200
maa 200 ayiwa fo ka taa se maa 50 ɲɔgɔnna si kɔni u y'o olu minɛ u tɛgɛ la ka nin ko in yɛrɛ bɛɛ kɛra ka bɛn ni n'o ye marisi kalo tile 23 fo ka taa bila a tile 31 na ayiwa i bɛna ye k'a fɔ ko jɛkulu min bɛ ni yɛrɛ y'a fɔ ko organisation humaine rights olu kɔni ye laseli kɛ laseli min b'a jira k'a fɔ ko anw ka kɛlɛkɛcɛw ma taa wale wɛrɛ kɛ mura koyi k'u taara bi anw ka jamanaden ŋanama sumalo de kan i bɛna ye k'a fɔ nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u bɛ tila k'a jira k'a fɔ ko anw kɔni olu kɔni sɔnna fɛnɛ ko mura kɔni anw ka kɛlɛkɛcɛw kɔni taara ka taa wale min kɔni kɛ ayiwa k'i bɛna a ɲininka k'i bɛna fɔ ko laɲini kɔni kun tɛ ko walasa ka taa jamanaden ŋanama sumalo kɔni faga nka i bɛna ye k'a fɔ wale in kɔni kɔnɔna la ko jamanaden dɔw bɛ minnu da t'a la u sen t'a la ko olu kɔni ye saya sɔrɔ ka bɛn ne nin ko kofɔlen ye ayiwa ko a kun ye jumɛn walasa basigi o bɛ se ka nati anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na a kun ye jumɛn walasa malidenw bɛ se ka wuli ka to u ka taa ni ka segin olu bɛ se ka sabati cogoya min na anw ka jamana kɔnɔ a kun ye mun ye malidenw an'u ka sɔrɔw olu kɔni bɛ se ka lakana cogoya min na i bɛna ye u ye kunnafoni de sɔrɔ n'o y' anw ka kɛlɛkɛcɛw ye o kunnafoni de kɛra sababu ye u wulila ka mura sɛgɛrɛ u taara sɔrɔ banbaciw u yɛrɛ kɔni bɛ lajɛ la lajɛ min ne a kun ye ka wuli ka anw ka jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen k'a minɛ k'a k'u ta ye ayiwa o wulikajɔ kɔnɔna la ayiwa ko maa ko maa min lasɔmina ko o kɔni o tigi ye Suba ye ayiwa anw lasɔmili min kɛra anw kɔnɔ olu ma o kɛra sababu ye an ka kɛlɛkɛcɛw kɔni wulila ka se ayiwa hakilina jugu min b'u la ayiwa laɲini jugu min b'u kɔnɔ ayiwa ka se ka t'u balo la cogoya min na ni kɔni laseli nin kɛra anw ka jamana kɛlɛkɛcɛw yɛrɛ ka ɲɛmaayaso fɛ min ni a tila ka tɛmɛ anw yɛrɛ ka télévision so yɛrɛ fɛ maa min na ale tɔgɔ Général Umaru Jara ale kɔni ye ni laseli in kɛ a b'a jira k'a fɔ tuguni ko a tɔgɔ ko mana gɛlɛya cogo ayiwa ko gɛlɛya min b'a la k'an k'o fɔ ko nin baara in kɔni kɔnɔna la a kɛra sababu ye anw ka kɛlɛkɛcɛ dɔw i bɛna ye k'a fɔ dɔw kɔni tununa ayiwa dɔw kɔni tununa ka bɔ anw ka kɛlɛkɛcɛw la i bɛna ye nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ anw ka kɛlɛkɛcɛw kɔni sera yɔrɔ in na waati min na ni o ye mura yɛrɛ ye ayiwa u taara sɔrɔ banbaasi ninnu u bɛ labɛn na o labɛn kɔnɔna la anw kɔni ye dankari k'u la ayiwa kɛlɛ kɔni a jijara u ni ɲɔgɔn cɛ kojugu ayiwa waati jan u y'o kɛ mankan kɔni na nka a labanna jumɛn na a labanna anw ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ta la o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko anw ka kɛlɛkɛcɛw ko u labɛnnen don nka maaw bɛ ka juguya min fɛnɛ ta ka anw ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ k'u taara ka taa bi siya dɔ fɛnɛ kan ko n'i ye anw ka kɛlɛkɛcɛw kɔnɔna lajɛ k'a daminɛ Mali sigida fɔlɔ la f'a laban k'i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ lajɛlen dɔ bɛ anw ka kɛlɛkɛcɛw na siya bɛɛ dɔ b'a kɔnɔ ayiwa ko olu bɛ taa bi siya dɔ kan cogo di ayiwa ko u b'a ɲini maaw fɛ ni juguyakisɛ bilen min bɛ yen ayiwa n'u bɛ ka ta ka anw ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ ko waati sera ten sa u ka ninnu kɔni dabila nka o fɛnɛ bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'an bɛ waati min na ni mɔgɔ minnu kɔni o kɔni bɛ ɲininiw na walasa juguya min n'o talen bɛ kan n'u bɛ ka juguya min ta ka anw ka kɛlɛkɛcɛw sɛgɛrɛ fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la ka se k'a tiɲɛ k'a da kɛnɛ kan bɛɛ lajɛlen ye k'u b'olu baara fɛnɛ la ni kɔni nin kɛra APA fɛ ni o y'a surusi ye min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ n'i ye Sɛkili Fara ye ka maa min kun sɔgɔ min ye Gɔngɔrɔ Kuru ye ale ka janfa b'a la fɛn min ye l'Express de Bamako min tɛgɛ don bɛ bɔ ni ale ye min ye Musa Jara nin ye ale tɛgɛ n'o ye ko fɛn min ye an ka jamana kɔnɔ laadala kunbɛn min bɛ kɛ n'an b'a fɔ o ma ko session d'avril k'i b'a ye k'a fɔ min ye député bulon maaw ye olu minnu bɛ yen n'u nɔrɔ bilalen bɛ bi kosɛbɛ min ye conseil national de la transition maaw fɛ k'i b'a ye k'a fɔ olu kɔni ye o baara kɛ i n'a fɔ kɔrɔlen baaraw ɲɛminɛnen bɛ maa min fɛ o de ye Kolonɛli Maliki Jaw ye a y'a jira k'a fɔ fɛn min ni fɛn minnu bɛ yen n'o kɛla an ka jamana kan ko fɛn minnu y'an ka jamana sɔrɔ bi k'o kɔni k'o ye waati jan bɔ n'i y'a ta k'a lajɛ a b'a jira a ka kumaw kɔnɔ k'a fɔ fɛn min kɔni ye kabini janvier kalo tile 9 kunbɛ min kɛla n'u kɛla min ye kunbɛ balalen ye CEDEAO ni UEMOA fɛ kabi o don k'i b'a k'a fɔ an kɔni bɛ gɛrɛntɛ kɔnɔna na fɛn min ye jamana ye ko an bɛ min ye an da kan bolo sabula n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maliden u bɛ ka wulikajɔ kɛ fan bɛɛ walasa fɛn minnu bɛ yen n'o ye gɛrɛntɛ ye u kana se ka bɔ kari la ka tɛnɛ sɔrɔ a ko min ye an ka jamana kɔnɔna na Musa Jara ka fɔ cogo la min ye Kolonɛli Maliki Jaw ye a bɛ k'a ɲɛfɔ a y'a jira k'a fɔ bi min ye cɛmancɛ wasabulon ye olu fana b'u se kɛ k'u dabali kɛ janko fɛn minnu kan ka kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔna na walasa jamanaden ka se ka segin min ye minɛ ɲuman kɔnɔ k'o baara kɔni ka kɛ fɛn min ye maaw ye min ɲini n'o ye an ka sigiɲɔgɔn jamanaw ye an bɛ tɔn min na n'o o ye CEDEAO ye ka taa se min ye diɲɛsɛgɛnna ni jɛrɛjɛkulubaw ma ale ni farafinna kileyatonba k'o ye karata ye
an bɛ don min na i n'a fɔ bi maa min bɛ yen nɔ n'u bɛ Mali dɔn maa min bɛ yen n'u bɛ Mali cogoya dɔn bi kana sira kan ko maa min bɛ yen nɔ n'i bɛ se k'a fɔ ka taa kalata la nin cogo la k'a dɔ bɛ dɔ la k'a fɔ min kɔni ye e ka hakililaw ye ko maa b'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ ni hakilila jɛlenw don n'i y'a sɔrɔ ni kɔnɔjɛlenya kumaw don sabula an ka jamana ka basigibaliya kɛlɛ minnu bɛ yen yɔrɔ bɛ yɔrɔ la maa tɛ se ka yen lasɔrɔ ko fɛn min kɔni ye segu ni dabanyɛrɛ ye o bɛ ka kɛ bi walasa min ye kana ye o bɛ se ka sabati ko hakililajigi la fɛn min ye waati min na san 2020 o waatiw la ka kɛ ni min ye utikalo tile 18 ye min ye ni bɛnkɛ Laji Burama ale ka fanga bi dafiri waati min na ala ma hinɛ la k'i b'a ye k'a fɔ ko waati kuma ni fɛn minnu tun bɛ ka fɔ fɛn minnu n'olu kɛra sɛbɛnfɛn ye sariya gafew la a dɔ la b'a ye k'a fɔ olu kɔni min ɲɔgɔn dafa kosɛbɛ o dɔ ye jamana yɛrɛ sariya sunba constitution ka taa se min ye charte de la transition ma k'i b'a ye k'a fɔ olu kɔni min ɲɔgɔn sɛbɛ dafa nka min fana ye hakililajigi ye k'o ye k'a fɔ jamanadenw fana ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɛn ni min ye san 2021 o laban waatiw ye min ye sariya kɛrɛnkɛrɛnlenw ye k'o sigi kun bɛ sen fɛ o ko mun ma ko ANR Assise nationale de fondation k'o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ min ye sariya sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnlen ye min ye wasabulon ye n'o ye camancɛ wasabulon b'anw ye olu fana y'o ta ka kɛ ni février kalo tile 21 ye min ye o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ k'i b'a ye k'a fɔ gɛrɛntɛ min bɛ ka ta k'a jagoyasigi Mali kan k'i b'a ye k'a fɔ o kɔni ye majɛ dan de ye sabula jamanadenw bɛ yen nɔ ni olu bɛ nɔrɔ bila min ye bulon kɔnɔ ni maa minnu ye n'olu ye hakilila min ta dɛ a bɛ i n'a fɔ jamanaden maa 20,000 bɛɛ lajɛlen o hakilila de ta ko ni maa ninnu tɛ dɔ wɛrɛ nɔfɛ ko nin kɔni ye waati min u kan ka sɔrɔ min ye Mali gɛrɛntɛ ye a wulila k'a ban pewu nin ko ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ l'Express de Bamako kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye Musa Jara ye Musa Jara an bɛ y'a fɔ Express de Bamako maa bɛɛ lajɛlen an b'u fana fo ayiwa karamɔgɔ Abi Ture ko ni maa min ye danfɛn jugu dan ayiwa k'i na danfɛn jugu i n'o y'i ɲɛ la dɛ i n'o kan ko bi an bɛ waati min na Mali la anw ka kunnafoni di sira ko a nɔgɔlen bɛ fo ka fɔ k'a nɔgɔlen bɛ koyi ka da kan kunnafonidila dɔw de bɛ yen nin nɔ olu kɔni ka baara de kelen tɛ dɔwɛrɛ ye ka kunnafoni lankolon olu cari anw ka jamana kɔnɔ min bɛ se ka kɛ sababu ye ka basigibaliya k'o nati anw ka jamana kan a ko k'an bɛ bi an bɛ waati min na ko kunnafonidi yɔrɔ k'a kɔni a nɔgɔlen don kojugu ka da kan nkalonjugu olu kɔni a bɛ tigɛ la i bɛna ye k'a fɔ anw kɔni bɛ taama la bi walasa min bɛ se ka kɛ sababu ye ka anw yɛrɛ ka kunnafonidi yɔrɔ u bɛ se ka sanuya cogoya min na nka i bɛna ye bi anw kɔni ka journaliste n'o ye kunnafonidilaw ye ayiwa olu ka baara ye jumɛn ye walasa ka se ka kunnafoni sanuma k'o di malidenw ma nka i bɛna ye bi ni bana bɛ maa la bana b'o olu yɛrɛ de la ayiwa ni maa mangɛnɛ ko anw ka kunnafonidila caman ko olu yɛrɛ de mangɛnɛ bari ka d'a kan u bɛ ka hakilina kolon dɔw ta min bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛrɛntɛ siri anw ka jamana kɔnɔ halisa ka hakilina kolon ta k'a cari diɲɛ dɔnniya sirakɔrɔw fɛ ayiwa walasa halisa malidenw bɛ to munumunu na olu b'a fɔ anw y'a mɛn ni kunnafoni mɛnyɔrɔ la anw y'a mɛn ni kunnafoni yɔrɔ la ko nin bɛ nin cogoya la tan tɔ ko bi n'i y'a jateminɛ ko anw ka jamana yɛrɛ ka bari ka d'a ka gɛlɛya dɔ fɔlɔ ye jumɛn ye a gɛlɛya ye kalanko yɛrɛ ta fanfɛla ye bari i bɛ taa sɔrɔ n'i ye anw ka jamana in ta i bɛna ye ko maliden caman olu kɔni kalannen tɛ nka olu b'u kunnafoni olu bɛ walasa ka kibaruyaw sɔrɔ olu b'u jigi sɛmɛ anw ka kunnafonidilaw la nka anw ka kunnafonidilaw olu fana ka baara kelen bɛ jumɛn ye hakilina kolon min n'o o b'olu la ayiwa ka sina k'o ta k'o cari k'o kɛ kunnafoni ye ten k'o di anw ka jamanadenw ma ko o de kama i bɛna ye i tɛ se ka tile kelen na tɛmɛ bi fiyewu ni i ma taa ye k'a fɔ ko nkalonjugu dɔ ma labɛn maa dɔ fɛ ayiwa k'o cari diɲɛ dɔnniya kura kan diɲɛ dɔnniya sira kɔrɔ kan walasa ka se ka basigibaliya nati jamana in kɔnɔ nka ale kɔni bɛ min ɲini u bɛ mun ɲini n'a ma ɲɛ anw bɛ kunnafoni lamɛn kunnafoni a bɔra jɔn da kunnafoni a bɔra yɔrɔ jumɛn na ayiwa kunnafoni jɔn y'a sɛbɛn kunnafoni jɔn yɛrɛ bɛ k'a fɔ fo an ka o tigi o ka kɛ danayamaa ye fɔlɔ ayiwa a bɔra yɔrɔ min na fo o ka kɛ danaya yɔrɔ fɛnɛ anw ka sɔrɔ k'an tɛgɛ sigi o kunnafoni kan ko o de kama ale bɛna fɔ nata n'o o bɛ anw ka kunnafonidilaw la ko o de kelen bɛ sababu ye bi k'u bila wale la wale min ni a kelen bɛ ka dankari kɛ anw yɛrɛ n'a bɛ ni ka dankari kɛ anw yɛrɛ ka kunnafonidiso kunnafoni di baara yɛrɛ kɔni na i bɛna ye k'a fɔ an bɛ diɲɛ min kɔnɔ bi ko bɛɛ de bɛ ka i cɛsiri walasa min ye kunnafoni tasira o ɲuman
o jɛlen u bɛ se ka kɛ olu ka baara ye cogoya min na nka i bɛna ye anw ka jamana kɔnɔ na maa dɔw de kelen bɛ k'u yɛrɛ di wale ma wale min bɛna kɛ sababu ye ayiwa hakilina min n'o talen bɛ kunnafonidila caman fɛ o hakilina ko olu don bɛrɛ la ayiwa i bɛna ye k'a fɔ o de bɛna kɛ sababu ye gɛrɛntɛ u bɛ don jamanadenw yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ o waati kɔni sera ten sa anw ka kalansow la an ka se ka kunnafonidi baara ka a ɲɛ yira anw ka denmisɛnninw la kabini an ka kalansow la fo ka taa se an ka kalanso kumabaw yɛrɛ fɛnɛ la min bɛ se ka kɛ sababu ye denmisɛnw yɛrɛ u bɛ se k'a dɔn kunnafoni ɲuman ani kunnafoni kolon k'olu bɔra ɲɔgɔn na ayiwa nin ka kunnafoni ka ɲi ani nin ka kunnafoni man ɲi walasa k'olu bɔra ɲɔgɔn na anw minnu fɛnɛ ye maa ye ni anw jigi sɛmɛlen bɛ kunnafoniw na walasa anw kunnafoni yɔrɔ an bɛ taa kunnafoniw lamɛn yɔrɔ min na k'a bɛ mun bɛ ɲini anw fɛ anw ka se ka ɲuman ani juguman nin ye karisa hakilina ye ani nin ye tiɲɛ ye ka anw ka se k'olu bɔ ɲɔgɔn na ayiwa nin fɔra ni arajoso la nin fɔra nin teleso la yalima anw kan ka danaya sigi ninnu kan wa anw de fɛnɛ kan k'u ɲini k'olu dɔn ni kun ye Mohamed Kamara ni y'ale ka fasiri ye anw ye min bɔ Reflet d'Afrique kɔnɔna la Reflet d'Afrique ale ka kuma cogo la il a généralisé kunnafonidila bɛɛ tɛ o kunnafonidila bɛɛ tɛ ko kunnafonidila dɔw micro les illusionnistes quoi voilà donc n'a ma ɲɛfɔ ka ɲɛ a ko ten a ko les illusionnistes seront en promotion pour vendre gratuitement l'illusion aux populations moins intellectuelles min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ maa tɛ se wugu min den wɔrɔ ka n'o ba da i taama ɲɔgɔn kun n bɛ n tɛgɛ don balan kɔnɔ hali bi n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye hali bi fɛn min ye Bamakɔ l'Express de Bamako ko fɛn min ye tubabuw ye ko maa danna juguw de don fo a dan o ye maa jumɛn ni maa jumɛnw ye Faransi faama Emmanuel Macron ka taa se min ye a ka minisiri min bɛ yen jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔli la Jean-Yves Le Drian ko ninnu kɔni ye maa ye maa minnu bɛ yen n'u ŋaniya man ɲi hali dɔɔni ka ɲɛsin Mali ma ko n'i y'a ta k'a lajɛ waati min na Mali kɔni bɛ wulikajɔ ni min ye taa ni ka segin la janko fɛn min ye kana ye u bɛ se ka sabati cogo min na maliden min ye dunan ye mɔgɔ ma sigilen Mali dugukolo kan min ye u bɛɛ lajɛlen u ninkun ani u bolola hɛrɛ u bɛ se ka lakara cogo min na k'o ye Mali faama o ye olu ka ci ye waati min na min ye Mali kelen bɛ batɛmɛsira ye sabula kɔrɔnyan fan fɛ min ye maa danna jugu ye waleyajugu kɛbaaw ni banbanciw minnu bɛ yen n'u bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen la k'olu bɛɛ lajɛlen nana bisimila minɛ an ka jamana kɔnɔna na walasa ko bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na walasa ko bɛ se ka kunbɛ cogo min na min kɔni ye wulikajɔba ye ko o bɛ senna bi walasa fɛn min ye jamana ɲɛmaaw ye olu bɛ se ka jamana bila minɛ sahalen kɔnɔ ko nka gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na ko i b'a ye k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin tubabu fama ninnu ye olu kɔni bɛ bɔ kuma o kuma sidɔnbali de b'u da ka ɲɛsin Mali ma janko hakilila jigila février kalo tile 17 don i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Faransi fama ye a ye kuma caman fɔ k'a sɔrɔ o waati kelen y'a sɔrɔ Mali jamana famaw olu kɛn bɛ ka wulikajɔba kɛ walasa fɛn min ye Irisi jamana maaw ye o minnu bɛ yen nɔ ni u fana bɛ ka an ka kɛlɛcɛw dɛmɛ ni kɛlɛkɛminɛnw ye dɔw bɛ ka sa u bɛ ka ci cogo yira olu la formation bɛ ka kɛ n'a fɔ Faransi yɛrɛ tun bɛ ka mun ɲɔgɔnna kan fɛ na dɛ k'o baara de bɛ sen na ɔ Faransi kɛlen bɛ k'o ko kɛ adamana ko wɛrɛ ye sabula bi n'i y'a jateminɛ Mali bɛ fɛn minnu fɔ an ye nin kɛlɛkɛ pankuru sɔrɔ min ye mi 35 mi 17 min ye nin bɛ kɛlɛcɛw ta ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la min ye juguw ɲini k'u fa u dugutu la k'o de bɛ k'a to Faransi bɛ k'a fɔ fɛn min ye Mali ye k'a ni Wagner de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ ka baga maa ŋanama sumalew ma ko fɛn min ye nin kunnafoni ninnu ye k'o de kɛra sababu ye an ka jamana yɛrɛ kunnafonidi yɔrɔ minnu bɛ yen janko minnu bɛ tali kɛ Faransi ka tɔgɔ kunnafonidi yɔrɔ kan olu tun bɛ kuma min kɛ an fɛ yan o datugu la France 24 ani RFI ko hali bi ko maa dɔw bɛ yen a b'i n'a fɔ u kuma da ye olu de dɛ jamanadenw k'u hakili to o yɔrɔ la nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ min ye l'Express de Bamako kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye BT ayiwa an bɛ Express de Bamako maaw an b'u fo ayiwa BT yɛrɛ fɛnɛ an bɛ a fɛnɛ fo ayiwa karamɔgɔ Abdou Touré i n'a fɔ min an y'a fɔ cogoya min na ka bɛn ni halisa ni anw ka jamana yɛrɛ ka ɲɛta yɛrɛ an bɛ n tɛgɛ don fɔlɔ n bɛ bɔ ni journal n'a ye fɔ ma le jour o tɛ tile ye ayiwa ko anw ka président n'o ye Assimi Goïta ayiwa a y'a jira k'a fɔ maa kura min kɔni ni e de bɛna don anw ka jamana faso baara ni e de bɛna don a la ko yanni e ka bila ka taa i ka baara yɔrɔ la ayiwa k'e bɛ kɛlɛkɛcɛw olu bɛ tɛmɛ sira min fɛ k'i bɛ taa o sira kelen fɛ bari ka d'a kan kɔrɔ b'a jira k'a fɔ komi Choguel yɛrɛ y'a fɔ cogoya min na k'ale réserviste ye donc kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ni jamana ni karaw wulila i ye dɔ kɛ dɛ an b'i wele
wele bɛ bilen ma n'o y'a sɔrɔ i ye directeur de service ye i b'o bila ka tenue don ka taa i jɔ kɛnɛ kan ayiwa ka jamana ka kuma bɔ ayiwa i bɛna ye k'a fɔ o baara de senfɛ ayiwa an ka président de la république ka se marsikalo yɛrɛ tile 31 ma san 2022 ayiwa u kun taara ka to o baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ min ni a yɛrɛ kɛra service national des jeunes n'a bɛ fɔ ko CNJ i bɛna ye kɛnɛ in kan président yɛrɛ fɛnɛ kɛrɛfɛ premier ministre ale kun bɛ fo ka taa se anw ka denmisɛnw ka ministre ani anw ka farikolo ɲɛnajɛ ministre olu kun bɛ an bɛ waati min na ko maa 700 ɲɔgɔnna si ayiwa denmisɛnw na olu de kɔni bɔra ka bɛn ni olu de kɔni bɔra yɔrɔ kofɔlen in na ayiwa i bɛna ye k'a fɔ u kɔni donna formation yɛrɛ kɔni na ka bɛn ni octobre kalo yɛrɛ kɔni tile 5 ye ayiwa ni mun kɛra Segu yɛrɛ mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bafo kalo 6 u y'o de kɛ nin baara in na u kɔni kalanna bɛɛ la marifa a bɛ minɛ cogo di a bɛ ci cogo di ayiwa photos bɛ ta cogo di fo ka taa se a n'a ɲɔgɔnna si caman ma a bɛɛ kun ye mun ye ka sini ɲɛsigi k'o labɛn jamana ye ayiwa a bɛɛ kun ye mun ye sini ayiwa ni gɛrɛn tɛ ye jamana sɔrɔ Ala k'an kisi a ma ayiwa e kɔni o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ k'e ye kɛlɛkɛcɛ ye min ni e bɛ kɛrɛfɛ fɔlɔ ayiwa nka ni wele kɔni bilali ma i mana kɛ directeur ye o i mana kɛ maa o maa ye fan o fana ayiwa i da bɛna directeur ko in na mun de bɛ yen nɔ directeur na ko ne wale juguya la sa kuma wɛrɛ tɛ da i mana kɛ directeur i mana kɛ min ye n'i kɛra école maître ye fo ka donc maître de i ka ɲɛdɔnmɔgɔw ye machine madamu bɛɛ bɛ sɔrɔ yen nɔ d'accord naam ayiwa ko wele kɔni bɛ bila i ma ayiwa nin baara nin kɔni bɛɛ lajɛlen a bɛɛ kun cɛra ni jumɛn ye o ye ni a bɛ fɔ min ma ko défilé militaire ayiwa o kɔni baara in kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni kun cɛra n'o de ye ni kibaruya in nin bɔra kunnafoni ye bɔra anw ka président yɛrɛ ka an ka ɲɛmaaso la n'o ye président de la république ye ayiwa an b'a fɔ ten min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ maa i t'i jɔlen t'i ye kɛnɛ min kan n'i y'i sigi yen nɔ a bɛ fɔ ko i tala so ko muso foloma o kana yɛlɛ muso barakunba la sabula kuru bɛɛ lajɛlen n'a bɔyɔrɔ don dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko le cikan min ye Ciwara maaw ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Umaru Mariko fɛn min ye a da ye farakɔnɔbin tigɛ kura ye min ye Yawuru bɛ kungo Umaru Mariko min bɛ ni maaw b'a dɔn ayɛmu Umaru Mariko min ye parti Sadi Umaru Mariko ye ko Umaru Mariko a ye coyi kɛ min ye boli ye o tɛ min ye cɛya o tɛ a tiɲɛ nka i bɛ t'i kɔfilɛ i bɛ kan ka segin ka na ni boli mɛnna ni boli mɛnna kɔni tɔgɔ bɛ wele la dɛ Cɛkibara ma boli dɛ min ye Umaru Mariko ko n'i y'a ta k'a lajɛ ka kɛɲɛ ni min ye u ka parti politique olu bɛ kunnafoni di ka kɛɲɛ ni tɛnɛndon de ko n'i y'a lajɛ k'i bɛ k'a fɔ min kɔni ye Umaru Mariko ye ko dɔw bɛ yen nɔ ko finitigilakaw don a dɔw la min ye u kun kɛlen bɛ ka u bila min ye fini gansanw na ka taa Umaru Mariko fɛ yen nɔ ka kɛɲɛ ni wulafɛnɛkɛ kanɲɛ 17 waati ye ko cɛw ko u cɛ camanba de marifa ni nɛgɛden o kɔni o bi u bolo ko u ye Umaru Mariko u ye a ɲini sanfɛ ani duguma ko fɛn min ye Mariko ye a ma ye hali woni minnu bɛ sokɔnɔna na dogodogoninw ni min ye o n'a ɲɔgɔnnaw ko o bɛɛ lajɛlen a ma ye min ye Mariko ye a yɛlɛla sana wa maa ma se ka kɛ Ala ye k'a dɔn a yɛrɛ jiginna duguma wa maa ma kɛ Ala ye k'a dɔn nka fɛn min kɔni ye kuma jɛlen ye o de ye k'a fɔ a donni kama Mariko tun tɛ a ka so maa minnu tun bɛ yen u ye olu bɛɛ lajɛlen u ye min ye u bila bɛrɛ la k'u kɔlɔsi u tɛ taa yɔrɔ la u tɛ na minnu bɛ da la aw k'aw sigi da la yen an bɛ sun na an bɛ taa sun tigɛ o t'a la a y'aw sigi yen minnu bɛ sokɔnɔna na an bɛ taa gilasi san an bɛ taa jimuguni san aw k'aw sigi aw la min ye nin ko in bɛɛ lajɛlen kɛli kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ u donna ka wo bɛɛ lajɛlen lajɛ u ma fɛn si sɔrɔ yen nɔ hali kɔlɔn kɔnɔ kɔlɔn dama hali kulukulu min ye Mariko ye k'a ma ye ko nin ko in bɛɛ lajɛlen sɔrɔla jumɛn fɛ ko waati min na ni baro kɛrɛnkɛrɛnnen kun sigila Adimanpɛ SJ janko san 31 o tɛmɛnen kɔfɛ min ye démocratie o nana an ka jamana kɔnɔ marsikalo min ye tile 26 ye san 2011 min ye Général Musa Tarawele GMT ale ka fanga o dafirila min ye o wulikajɔ minnu kɛla ko hakililajigi de kun don ka ɲɛsin o baaraw ma o kɛnɛ kan Umaru Mariko a kunkolatumu olu kɔni farinyala kosɛbɛ a ma sabula a wulila a y'a jira k'a fɔ ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko baara min kɛla san 31 kɔnɔ k'o kɔni sɛbɛ tiɲɛna ko sabula fɛn min ye jamanadenw ye ko bi k'u bɛ kanabaliya minɛn kɔnɔ ko k'a sɔrɔ min ye lakanabaaw ye minnu kan ka an lakana ko olu yɛrɛ dun de bɛ fanga na ko n'i y'a lajɛ k'i bɛ k'a fɔ ko hali Mura ko wulikajɔ min kɛla k'u tila bi maa ŋanimasumalen ka jamanaden ŋanimasumalen ko k'u fa cogo ma dɔn o la n'i dun y'a lajɛ min ye diɲɛ sɛgɛnni kunnafonidiso minnu ye n'o ye RFI ni France 24 ye
olu datugula min ye kunnafoni jugu min ɲɔgɔnna dili la dɛ ka kuma fɔ k'a sɔrɔ a dalu t'u bolo dɛ ko o kuma ɲɔgɔnna de ye nin ye Mariko kɔni ye kuma in fɔ nka min ye kuma in ye a fɔ ani ale yɛrɛ ka sɔgɔsɔgɔ kɛ k'a si ma kɔrɔya si ye nin kun ye sɛbɛn ye sɛbɛn min bɛ yen n'an y'a sama ka bɔ Ciwara info kɔnɔna na maa min ye a sɛbɛn o de ye Isa min ye Santara ayiwa baasi tɛ ko boli ko o tɛ dan kɛ ni bolila ayiwa jamana in kɔni an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ dugu tɛ sa ye dɛ ayiwa karamɔgɔ Abdou Touré ne bɛ n tɛgɛ don halisa n bɛ bɔ ni kabako ye kabako Bugu Jara ayiwa a ye mun fɔ tuguni a ko di a ko i bɛna ye k'a fɔ jamanaden dɔw bɛ u ye kiiri dɔ tigɛ u yɛrɛ ye ko ye bari ka d'a kan denmisɛn dɔ bɛ yen ni a si yɛrɛ bɛ t'i jɔ san 19 ɲɔgɔnna si la ale kɔni olu wulila ka taa maaw ka du kɔnɔ u ka moto jɔlen ko Jakarta ka bɛn ko olu b'o ta ka bɛn ni marisi kalo yɛrɛ tile 4 a bɛnna ni heure min fana ye o kun ye su arabakunjo o tɛmɛlen ni miniti heure 4 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si ye olu ka taa don maaw ka du kɔnɔ ni a kɛra anw yɛrɛ fɛ yan nɔ Titibugu la mairie yɛrɛ kɛrɛfɛ ten coyi ka taa ko olu bɛ taa maaw ka moto de ta ayiwa ale b'o baara min na o y'a sɔrɔ dɔ bɛ du kɔnɔ u b'a fɛ ka wuli k'ale bɛna ka fajiri selijiw ta o ɲɛ da ale kan ayiwa ale fana ye a ko ale fana dara a sentigɛ la sira minɛ sa ayiwa welekanw de bilala a ye zo minɛ malidenw bɔra Titibugukaw caman bɔra ayiwa kɔni u ye dankari kɛ nin kamalen kofɔlen in na ayiwa ka sɔrɔ ka ni min ka kan ko o sira la o de laban taara kɛ mun ye ayiwa gabakuru dɔ de y'o susu a kunkolo la kunkolo in kɔni ayiwa fo k'a kɛ a yɛrɛ bɔra maaya la bi an bɛ waati min na ko a kɔni bɛ Gabriel Touré la ni olu ka siw bɛ mara yɔrɔ min na bari halisa dɔnbaga ma sɔrɔ min bɛ se k'a fɔ ko nin ye ale den ye walima nin ye an ka maa ye ni kɔni ni tun ye Bugu Jara ka fasiri ye anw ye min sama ka bɔ kabako kɔnɔna la min ye Sulemani Ayidara Sirifukɛ ni maa min bɛ muso barakunba fana ni fini ye i b'a kɛ tafe juruman ye n'i ko muso foloma ma k'a k'a pari a bɛ fɛn min fɔlɔ kɛ o ye dangana ye a b'o da a kana min tɛgɛ don bala kɔnɔ bɔ ni sɛbɛnyanku ma ko l'inspecteur a ko k'an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko nin waleyajugu kɔni ko nin kɛla kalabankɔrɔkaw fɛ yen nɔ waleya in kɔni a sɛbɛkɔrɔ juguyala min ye denmisɛnnin fitinin ye bogotigini san 14 dɔ de kɔni binn'a kan min ye bogotigini yɛrɛ ka tila ka laban k'a fa ko in kɛra cogo di i b'a ye k'a fɔ min bɛ tali kɛ den yɛrɛ sumaw olu bɛ kuma olu den wolofa o de ye Ayuba Dumuya ye n'o ye min ye kalabankɔrɔ o sigibaa ye min ye den woloba ye o fana o tun bɛ kɛnɛ in kan a y'a jira k'a fɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi den woloba u y'o tɔgɔ kɛ min ye BD ko den kɔni a bɔla u ka so min ye Sabalibugu yanfan fɛ k'a fɔ k'a kan ka na Sabalibugu de n ka fɔ min ye Sabalibugu i b'a ye k'a fɔ den in bɔra o yɔrɔ fanfɛla de fɛ k'a fɔ ko a kɔni bɛ taa sugu la n'i ma fili k'a fɔ ko fɛn min ye an bɛ waati min na fɔ sisan tan ni ka segin minnu bɛ kɛ cimisɛnninw a tun b'o dɔ sira kan i b'a ye o kɛla ka bɛn ni kari ye mars kalo tile 20 san 2022 i b'a ye k'a fɔ fɛn min kɔni ye nin den ye a tunna somaw la u ye kankan gosi ka bɛɛ lajɛlen ɲininka arajo tɛ arajoso ye min ye yɔrɔ o yɔrɔ bɛ se ka kɛ min ye denmisɛnninw n'u tunna u bɛ se ka ye yɔrɔ o yɔrɔ ni o ye ɲininka mɔriku dɔgɔtɔrɔsow polisisow brigade de merci ko u ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ u sen nɔ ye u ye mɔmɔli kɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ min ye denmusonin ye a mana ye dɛ fo min ye maa min tunna ni ɲininka Sabalibugu o nana ye min ye kalabankura ni ɲininka kalabankoro ka kɛ ni min ye tile 2 tɛmɛnen kɔfɛ n'o kɛla ni mardi don ye mars kalo tile 22 u nana ye den yela den falen don wa a falen don dɔgɔtɔrɔlaka minnu bɛ yen n'u kuma ko médecin légiste olu ye a lajɛ k'a sɛbɛkɔrɔrawe ka taa ka segin o y'a ye k'a fɔ nin den kɔni bin de kɛla kan wa o de kɔfɛ fana a fala a ma sa dɛ a fala de nin wale in a bɛ tigi bɛ tɔnɔ jumɛn de sɔrɔ a la Sirifukɛ maa bɛ nin ko maa bɛ tɔnɔ ko ɲini nin na wa
ɔ mun kɔni min ɲini an bɛ don min na fɔ bi min ye an balakaw ye ka taa se falakaw ma min ye denmusonin ye a ka tɔpɔtɔ kosɛbɛ min ye kuma caman na i b'a sɔrɔ maaw kɔni bi u seko kɛ a ko la nka hali bi min hakili ye u ka se ka to a la n'o tɛ an bɛ don min na i n'a fɔ bi waleyajugu kɛbaaw olu fana bɛ u ta la dɛ sabula an bɛ ko o ko la bi i b'a ye k'a fɔ min ye ka se ka denmisɛnninlakaw k'u lakana ka se ka u don bɛrɛ la min ye waleyajugu kɛbaaw ye olu fana bɛ u ka fɛɛrɛ kuraw tigɛ walasa cogo min na u bɛ se ka u bila u ka jan kɔnɔna na bangebagaw janko musomanw min ye cɛmanw ye kuma dɔw la a ye denw gɛrɛ aw la a ka kuma ɲɔgɔnya kɛ n'u ye ni maa y'i wele i tɛ maa min dɔn ni maa ko na nk'i ci walima an ka taa yan yɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ ni fɛn in minɛ i t'a tigi dɔn a kan ka mun fɔ a ye o de ye k'a fɔ n tɛ taa walima ka kule ka mɔgɔw wele ni bɛɛ denmisɛnninw de o la sisan a ka ca ala fɛ min ye gɛlɛya caman ye o tɛ bɛn o kɔnɔna na n'o tɛ nin tiɲɛ la nin juguya ye dɛ nin kɔni nin juguya yɛrɛ de nin juguya bilen yɛrɛ de nin kun ye sɛbɛn min bɛ n'an y'a sama ka bɔ min ye lɛsɔtɛri kɔnɔna na maa min y'a sɛbɛn o de ye Nuhu Konare ye Nuhu Konare n b'a fɔ inspecteur maaw bɛɛ lajɛlen an b'u fo a tɛ i na komi hali bɔgɔsɔmugu la a dɔ kɛra nin na su fɛ moto taxi tigi an bɛ yɔrɔnin min na an bɛ dibi la a bɛ ka klaxon kɛ den na ne b'o kɔ den fitinin dennin tɛ tɛmɛ san 14 kan y'a den tigi kɔsi a la bon a nana kɛ ka moto yɛrɛ baara kɛ den ye sisan awɔ a y'o kɛ min kɛ ne fana ye n jɔ denni kun bɛna yɛlɛ moto de kan wa client don wa client tɛ diyagoya sisan n b'i ta parce que a kɛra yɔrɔ min o y'a sɔrɔ dibi tun bɛ yen ne fana ye n jɔ ne ye jɔli min kɛ a ye ne ye ayiwa a sɔrɔla ka bɔ den ye den ka taa ayida nin ko in ye ko gɛlɛman ye dɛ walayi ne denmusow vraiment mɔgɔw k'u ka bɔli n'u ka doni waati contrôler o tiɲɛ u bɛ taa yɔrɔ minnu na surtout dibima yɔrɔw ni fɛnkɛ kow ka ca Sulemani Ayidara Sirifukɛ ko ni min ye misiriman ye n'ale ka bɔnbɔn n'a binna gabakuru cɛla min ye tɔmɔka nɛnɛli ye k'o kɔni o daminɛna n'a y'a ye yɔrɔ min na n'o ka timi o kɔrɔ o de ye bɔnbɔn in ye min tɛgɛ don balan kɔnɔ o bɔli sɛbɛn ye hali bi min ye ciwara ye ko Palmer ani Bigini k'a ko bɛ cogo di an bɛ don min na i n'a fɔ bi ko fɛn min ye hakilila kɔni ye ko a bɛ bɔ fɛn fila ani ɲɔgɔn cɛ Palmer ani Bigini ko tonton Palmer de don ka taa tun ka kuma fɔ a kana mɔgɔ la ye ne de bɛ sɔgɔ dɛ Palmer ne dɔgɔninw jɔ peut-être min bɛ se ka kɛ filan ye o ye 4nan ou bien 5nan ye c'est un enfant ale ma taa ka cɛ fɔra moto ye segu wa ne ye tɛgɛ don min ye hali bi nin ko a kɛla cogo di min ye dɔnkilidalangana fila ye Palmer ani Bigini u tun bɛ ko min na maa caman y'a fɔ k'a fɔ k'u bɛ ka maaw de nɛgɛ ko in tɛ tiɲɛ ye u k'u ma tubabukan na ko buzz nka buzz in e ko a laban ma kɛ a latika yɛrɛ ye a dabirila dɔrɔn min ye Palmer ye ko in bɛɛ lajɛlen bɛ na cogo min na Palmer yɛrɛ kɔni ye dɔnkilidala ye denmisɛnnin don Bigini Bagaga a fana ye dɔnkilidala ye min ye ale fana ye maa ɲɛnatigɛ ye dɔɔnin k'i b'a ye k'a fɔ u kɔni nana ɲɔgɔn dɔn Bigini Bagaga ale kun bɔla gɛrɛntɛ min na bɛɛ lajɛlen b'o kalama Palmer o nana tamaɲɔgɔnya daminɛ mun kɛ dɔnkili bɛ da ɲɔgɔn fɛ i b'a ye k'a fɔ u bɛ gɛrɛ ɲɔgɔn na o ka di maaw ye kosɛbɛ sabula minnu y'ale kanubaw ye o y'a ye k'a fɔ dimi mun donna a la nin ye dimi bɔtɔ ye payi min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛ dugutaga dumanw kɛ ɲɔgɔn fɛ dɔnkilidaw bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ko bezi in kɔni nana sɛbɛkɔrɔ ja a bɛ ja fɛn min ye u nana k'a fɔ k'u bɛna concert dɔ labɛn ko confirmation confirmé dɔw yɛrɛ ko confirmation toto o don o baaraw bɛ waleya waati min na min kɔni ye u wulila kunnafoni di sira dɔ sanfɛ n'u y'a kunnafoni di sira kura dɔ ye k'u ka taa sigi ka kuma ko in bɛna kɛ cogo jumɛn k'i b'a ye k'a fɔ kuma caman kɔni bɔra o ko la ko min bɛ yen nɔ ni bɛɛ lajɛlen bɛ a kalama Palmer y'a jira kuma min bɛ ka fɔ ne ma maa ci ma photo kole ma taa yan fɛ ma wuru kilankɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛla maa wɛrɛw de fɛ o ko kɛlen min ye a don kɔni kama maa minnu ni maa minnu bɛ kɛnɛ kan min ye ɲininkali kɛbaa ye ni o ye Cɔrɔnɔ Njɛ ye ka taa se min ye u ka minnu bɛ labɛnw kɛ janko ɲɛnajɛbaw k'olu labɛn min ye mairie ye ka taa se min ye maa fila ninnu yɛrɛ ma k'i b'a ye k'a fɔ kuma kɔni sɛbɛkɔrɔ jija la nka ko bɛ ban waati min na k'i b'a ye k'a fɔ Palmer kɔni k'i b'a ye k'a fɔ ale kɔni a kun tɛ a ko la nka dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila k'i b'a ye k'a fɔ u nana segin k'a fɔ min ye Palmer ni Bigini ko sisan kɔni ko woro kilanw kɛra ko Bigini yɛrɛ lajɔlen don ale kun karamɔgɔ ale donna ko la cogo di waati jumɛn la i b'a sɔrɔ o bɛɛ ye bezi ye kɛ o bɛɛ kun ye bezi de ye n t'a dafili a da la ko nin y'a ɲɛnen sa o n bɛna mun f'i ɲɛna
u tun bɛ ka maaw nɛgɛ hali bi a b'u yɛrɛ nɛgɛ u b'u yɛrɛ nɛgɛ don k'i bɛ maaw i bɛ jɔn nɛgɛ anw talen don an ci la wala ni ko ye sɛbɛn u ka partage sɛbɛn min bɛ yen nɔ k'u ka partage o tuma i fana ye vidéo de ye ayi yɔrɔ tun bɛ ka fɔ ne yɛrɛ sera ka faamuya min sɔrɔ la kuma min jɛlen don kɛnɛ yɛrɛ kan ne sera k'o mun sɔrɔ kuma yɛrɛ la o y'a partage donc o bɛɛ bezi ni ko ye sɛbɛn an ye min sama ka bɔ Ciwara info kɔnɔ maa min y'a sɛbɛn o de ye min ye Abeka ye Abeka an b'a fo waati n'a ka waati mana se bi ta an b'a bila yan nɔ min ye kunnafoni gafew kɔnɔ ko i n'a fɔ a fɔra cogo min na a bɛ tali kɛ ka se ka jamana kunnafoni minnu bɛ yen nɔ ka se k'a bila lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bɛndɛgɛmɔ k'a di maaw ma an bɛ don min na i n'a fɔ bi sufɛ an bɛ wuli ni min ye o de ye k'a fɔ tunganata waleyaw a ko cɛjuguya sira hali bi a tɔ kɔni bɛ ka juguya ka taa nataw la min ye kunnafoni sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnlenw ye olu bɛ ka sɛbɛnni k'a ka ko kan dɔɔni dɔɔni an bɛna maaw bɔ a ko caman kalama sabula maaw tun bɛ taama sira minnu fɛ min ye ka bɔ Mali la ka taa Algérie ka bɔ ka taa Maroc tuma dɔw la min ye ka se ka jamana wɛrɛw lasɔrɔ ka t'o la ka taa Italie babolo fɛ Libi ta o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ o siraw bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don wa maa dɔw de fana bɛ ka maaw ka wari minɛ ka tu u kun bala a dɔw yɛrɛ la n'i jilaja ou bien k'i kolo gɛlɛya wari ko in na u b'i i fa siga t'o la fa tɛ yen ba tɛ yen suma tɛ yen kɔni se b'olu de ye nin ko gɛlɛya dɛ waati n'a ka waati mana se bi taa an b'a sonsoro yan nɔ ka foli ni tanu kɛ ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma ko waleɲuman dɔn min ye Bɔkari Fɔnba ye a bɛ k'an lamɛn ni waati na ka bɔ Kalaban Kurakaw fɛ yen nɔ ka taa se min ye Maliki Yaliko ye ale bɛ a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Sikɔrɔni Surakabugu ma an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a bɛ ka jaw lajɛ k'a to Amudalayi Aseyi la n'o bɔra yen min ye an bɛ taa min ye dugu min bɛ yen n'an ko o ma ko Kita n'a lamini o fana bɛ ni kunnafoni gafe kɔnɔ ko a b'a lamɛn min ye radio la voix de Filadugu ale sanfɛ min ye ɲɛmaa ye n'o ye Amadu Gajo ye a n'a baara ɲɔgɔn an b'u fo n'an bɔra Kita min ye an bɛna Kolokani radio so min bɛ yen radio min bɛ tali kɛ radio islamique kan Kolokani an bɛ a ɲɛmaa fo ni o ye Isufɔ Jaabi ye min ye a baarakɛɲɔgɔnw ye ni o ye Mamadu Kone ani Kulubalikɛ Bamusa Kulubali an b'u bɛɛ lajɛlen fo an bɛna Kolokani kiiritigɛso la ɲɛmaaba Mamadu Bili Ture a bɛ fo min ye président ye ka taa se a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ma min ye Dawuda Kulubali Papi ne yɛrɛ dɔgɔkɛ don ale bɛ yen nin waati na a bɛ ka baara kalan an b'a fo dantɛ foli la n'an ye olu bɛɛ lajɛlen fo min ye président ye n'o ye tɛmɛna président ye a furumuso Madame Touré Penda Diallo Madame Touré Penda Traoré an b'a fana fo dantɛ foli la e ko cogo di ayiwa basi tɛ o foli kelen o don ayiwa i n'a fɔ min tunga i ye tungarankew ta fɔ sa yɛrɛ terikɛ a nana a b'an fɛ nin waati in na bɔra Kongo ayiwa an bɛ n ka foli b'a ye alimami fo fana u b'a wele ko Nati ayiwa a nana kuma mɛn na a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ sisan ayi foyi t'o kun bilen an n'o tɛ se ka ɲɔgɔn ye tungaranke nana segi mana fɔlɔ sagi mana segi ni sagi kɔnɔ mana kɔrɔ wari ma dun fɔlɔ ayi fɛn tɛ sagi de kɔnɔ tungaranke mana na dɔgɔkun 2 sagi mana na n terikɛ t'i ka ci la n bɛ nin fɛn in ɲɛdɔn kojugu dɔgɔkun 2 sagi mana ayiwa ni n taara bi n bɛ taa kama n ko sagi i b'a sɛgɛsɛgɛ de a bɛ warimisɛn dɔw minɛ i bolo wa an b'o daminɛ fɔlɔ min ye foli ni tanu ye ka taa k'a ɲɛsin min ye Mali ka lasigiden so kɔnɔ Korowarikaw fɛ yen nɔ Mamadi Kane Alliance Madi Kane an b'a fɔ a ye diplomate ba don Mali lasigiden so la ambassade la Côte d'Ivoire ni waati n'a ka waati sera bi taa an b'a jɔya min ye Ayisa Traoré ale de tun bɛ ka suwa kɔlɛ k'a banba min ye Tapili ye Fatuma Tapili tun bɛ k'an dɛmɛ walasa ka se ka jaw sɔrɔ Facebook kan Bayo Mukoro ale tun bɛ ka kana sabati min ye n'Ala ma basi kɛ dɔgɔkun wɛrɛ aw ni anw an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kunnafoni di so kelen kɔnɔna na ni waati kelen na kunnafoni di sɔn ka kɔnɔ kuma lagali an bɛ ka to in lamɛnbaaw fɛ sabula waati kɔni a sɛbɛkɔrɔ banna fɛn min fana ye waati daminɛ waati ye an kan ka jamakan daminɛ waati min na an se ka kɛ ka bɛn o ma k'u ka hakɛ to dɔw bɛ gɛti gɛlɛya sɔrɔ a ba ka o da la Ayisa baara ɲɛna kojugu Tapili aw ni ce a ye nɛgɛw kuru a kan bɛn